Bi araba don ye Desanburu kalo tile 31 san 2025 Bamako News TV jabarani filɛbagaw a ye aw bisimila an ka kunnafoni sigi ɲɔgɔn kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna farikolo ɲɛnajɛ siratigɛla san 2025 farafinna kan dolantanba min bɛ senna Marɔku jamana kan. Awa min ye dolantan ye a bɛ ka se halisa a cɛminɛ yɔrɔ ma o de la Mali kɔni ni Tunisie de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ 8e de finale la nin sibiri in na janvier kalo n'o ye san kura kalo fɔlɔ ye o tile sabanan san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 19 waati. An bɛ dugawu kɛ samatasɛgɛw Ala k'u jɔyɔrɔ bɛn tintin ma. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye min ye Mamadu Awa Gasaba ale ka kiiri bunakun kan. Kiiri in kɔni a bɛna sira kura wɛrɛ ta o de la min ye bataki dɔ kɔni kɛra tarata Desanburu kalo tile 30 san 2025 min ye bɔlɔlɔ sanfɛ n'o ye X ye o de sanfɛla la a ka lafasaliba n'o ye Mahamadu Ismail Konate ale y'a lase k'a fɔ ko a bɛ ka mɔgɔ min lafasa ko o ka kiiri kɔni ko o bilala ka taa min ye Abidjan n'o ye Côte d'Ivoire faba ye u ka kiirisoba min bɛ yen n'o ye tribunal correctionnel ye k'a bilala ka taa u ɲɛma. Halisa kiiriko bunakun kan min ye Musa Mara ye n'ale ye premier ministre kɛ an ka jamana kɔnɔ yan ani politique tɔn min bɛ yen n'o ye yɛlɛma ye o ɲɛma ani o denfa fana don awa ko ale ka kiiri bɛna sira wɛrɛ ta min ye janvier kalo tile 19 san 2026 awa o de siratigɛ la min ye cour d'appel ye Bamakɔ kiirisoba min bɛ yan nɔ ale kɔni da bɛna don nin kiiri in na k'a yira k'a fɔ Musa Mara laɲini min kɛra ayiwa a ka kiiriko la ko ayiwa a bɛna bila ka taa sira wɛrɛ kan i n'a fɔ a ka lafasaliba Maître Mutakatali Tali y'a fɔ togoya min na tɛnɛn tɛmɛnen Desanburu kalo tile 29 san 2025. An ka jamana ɲɛmaa n'o ye Général d'Armée Assimi Goïta ye a yirala k'a fɔ k'ale ye Mali officier ba 2 k'o radier ka bɔ finitigiya la an ka jamana kɔnɔna na yan nɔ ni o de bɛ tali kɛ colonel major Kasum Goïta ni l'armée de terre kun don ka fara colonel Fode Maliki kan. Ka daminɛ tarata su min ye Desanburu kalo tile 30 awa ko tasuma dɔ n'o ye tasuma kasara ye o ye Mopti ale suguba sɔrɔ awa min ye ani u ka rond-point ani o fana tun ka surun fo ka taa se u ka warimaraso BNS ani o yɔrɔ fana tun ka surun ko nin tasuma kasara in kɔni kɛra nɛgɛ kanɲɛ fɔlɔ waati ninnu de la ko kunnafoniyaw bɔra ka bin waati min na Mopti mara ɲɛma n'o ye sous-préfet ye Mamadu Sisoko ale n'a a ka dankan filanan fo ka taa se maire ka dankan filanan ma Mopti mara kɔnɔna na Kasim Babɛr Gite olu kɔni taara u ɲɛ da a ko kan ka a lajɛ nin ko in bɛ lahalaya min na ani tiɲɛni fanga bɛ lahalaya min na ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sen tɛ ɲumanw na aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kumajɔw la aw k'a bɛn don n'a nataw la.